Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme الله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بدءا وختما وبه نستعين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. an balima wajulu kɛnɛ lajɛbagaw ni y'anw ye Abidjan jamana kan sigidala sigida min n'o bɛ wele Ajame. An karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Madan Haidara denkɛ n'o de ye an karamɔgɔ Sherif Ahmed Tidiane Haidara. Ale ka wulikajɔw senfɛ n'o de ye tournéw ye tournée minnu labɛnlen kun don Abidjan jamana a n'a nɔgɔndugu. Ajamekaw ye wajulu kɛnɛ belebeleba sigi. Mɔgɔba caman de ye kɛnɛ in lasɔrɔ k'a daminɛ Ansaru mɔgɔbaw la ani Abidjan sigida mɔgɔbaw. U y'u ka nisɔndiyaw yira kɛnɛ in kan. An ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Alhamdulillah suma alhamdulillah rabbil alamin. An bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barikada. Ala min sɔnna ka bi jira an na ka an ye nin kɛnɛ in na an b'o Ala fo ka waleɲuman dɔn ka barikada k'a tanu. O kɔfɛ an bɛ nɛɛma ni kisi ɲini ka caya an ka kira laban kan n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam a n'a so dunke sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw. O kɔfɛ an bɛ foli ani tanuni ani barikada o ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma n'o ye a Seyid Sherif Usman Madan Haidara k'a ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'a di an n'a ma. A bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ ni lahara Ala k'a k'a ye. A bɛ siran min ye diɲɛ ni lahara Ala k'a don an n'a cɛ. N'an bɔra yen an b'an ka Seyidu fo n'o ye a Seyid Ahmed Tidiane Haidara min sera anw fɛ nin kɛnɛ in na an b'a fɔ k'a danse k'a bisimila a bɔra a ka so a nana a ka so nin ye a ka kɛnɛ ye. N bɛ fora marraine tɔgɔra min ye Aja Mariam Sumaworo ye. An bɛ jama fo mɔgɔ minnu ka kɛnɛ ni organiser marraine ko k'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na ko ka foliw da i ma. A ye ka marraine ta ka di ale ma. Mɔgɔ caman bɛ yen a tun bɛ se ka marraine di olu ma mais ale diyara ye lo a ye ka marraine ta ka d'a ma. A ko k'a bɛ a ye fora ka Sherifu fo an karamɔgɔ fa min nana kɛnɛ in ye Sherifu yɛrɛ dale ye. D'abord an bɛ an ka marraine fo an bɛ an ka imamuw bɛɛ fo an b'an ka autorité bɛɛ lajɛlen fo. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn lase an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn min ye Sherif Madan Usman Haidara. An bɛ foli lase a ma san b'a lɔn kuma min bɛ fɔla yan a bɛna lase a ma. An b'a fo a ka jija la diinɛ kɔnɔna. A y'a jija diinɛ kɔnɔ kabandu ka diinɛ kumakan lase fo kana se bi ma. O tuma na an b'a fo fɛnɛ a ye jogo min don a denw na surtout Seyid Ahmed Tidiane bɛ se k'a fɔ anw den don. Ala ko anw ye silamɛ ye n'an m'an ka diinɛ lase an y'a lase an kana siran ni cɛ m'an bolo an kana siran. Mais n'i y'a ye Haidara ye fanga sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ Ansaru fɛnɛ ka fanga sɔrɔ ni ka Haidara ka kasɛti fɔlɔw lamɛn ale nana de kana jogo dilan. N'i nana jogo dilan kama hali politique bɛ tugu nɔfɛ o.
kele jo me tugu no bebe tugu no parce que nana kana jo de tla donc an ye to o sira kelen de kan an ye to o ligne de kan o de be se ka nafa lase an bɛɛ lajɛlen ma an bɛna min ɲini sisan an ka karamɔgɔjɛ fɛ min ye Sayidu ye a y'a jija a ye duwawu kɛ anw yɛrɛ ye an ka jamana ninnu kɔnɔ pour que jamanadenw bɛ se ka bɛn kelen ma k'an ka jamana yiriwaya donc kuma min tun bɛ ne fɛ k'a lase aw ma o de bɛ nin ye hakɛto bɔ la sallallahu Muhammad. O tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale ye kuma ta ka walanwalali caman di Ala ka jɔnw ma diinɛ in kan an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlen fɛ. Ko ni mɔgɔ min ye Ala ka diɲɛ ta mun ka di Ala ye k'a ɲɛsin o ma hali n'o kɛra mɔgɔw ka funu kan bɛɛ k'a ye bɛɛ k'a kɛlɛ fitinɛ ka wuli a nɔfɛ ko madama a bɛ ka kɛ Ala ka diɲɛ kan Ala nɔfɛtigiw kan kafawulahu mu'anatan nas k'Ala b'o tigilama kisi ka bɔ mɔgɔw ka janfa tɔɔrɔ ma ne wulibali foyi tɛ se tiɲɛ na sabu tiɲɛ o ye Ala yɛrɛ de ni i farala tiɲɛ kan i farala Ala kan se tɛ k'o tigiw la o la Seydina Ali a ka nin kumakan ye o de la Ala kira ta ye ni a ko ni mɔgɔ min y'i sɛmɛ mɔgɔw la ko mɔgɔw Ala ka funu kan ko Ala bɛ i siri o mɔgɔw fana na fɔlɔ ye jumɛn ye n'i ye Ala diɲɛ ta mɔgɔw ka funu kan bɛɛ k'i ye k'i to yen ko Ala b'i wasa mɔgɔw bɛɛ kan nka ni fana ye mɔgɔw de ka diɲɛ ɲini min ka di i ni ye k'i ka baara kɛ o ye Ala ka funu kan ko Ala b'i siri o mɔgɔw la nka jaabi fila de b'a bɛɛ kɔfɛ ko n'i y'a kɛ Ala ka diɲɛ kan mɔgɔw ka funu kan Ala b'i wasaw kan wa don min na o mɔgɔw b'o bolo bɔ i kɔrɔ k'i kelen bila Ala b'a bolo jɔ i kɔrɔ n'o y'i datɔ ye i ka dayɔrɔ laban la nka ni mɔgɔ min ye mɔgɔw de sago ta ka sɛmɛ mɔgɔw la Ala ka funu kan ko Ala b'i siri o la wa don dɔ la o bɛna o bolo bɔ i la ko Ala bolo t'i jɔ i kɔrɔ nin kan ka to an kun na ko diɲɛlatigɛ in tɛmɛyɔrɔ do don dɔ la an bɛ bɔ yan o la foyi man kan an mana sa an man kan sɛmɛ foyi la n'a bɔra Ala yɛrɛ la diɲɛlatigɛ ye waati ye dɛ an bɛ taa ni min ta sera an bɛ o kɛnɛ dɔ kan ni an ka nin jɛ in Jamiatul Tabligh Islam Côte d'Ivoire a deuxième vice-président bi an tun bɛ a ka musokɔrɔba bilasira yɔrɔ la ka taa da ka Ala ma n'o ye Mumini Fane ye amin Ala ka hinɛ a la n bɛ fɛ ka mun fɔ ko ni ye wajuli de y'an bɛɛ bolo ni ye tasi de y'an bɛɛ bolo k'a dɔn ko don dɔ la ko nin ko ninnu bɛɛ bɛ ban pewu o la jɔn kan ka sɛmɛ kelen min na o y'i ka Ala de ye an bɛ dugawu kɛ banbaatɔ ani silamɛsiw bɛɛ yɛrɛ bi Ala ka hinɛ k'u la Ala ka yafa k'u ye Ala ka dayɔrɔ nɛɛma ka tila ka ɲini Ala ye fɛ saya bɛ an kelen kelen sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ Ala m'o kɛra ni Ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila Muhammadu alihi o la n y'a daminɛ min na ni Seydina Ali ko ten ko n'i sɛmɛ mɔgɔw la ko i tɛ sira sɔrɔ bilen nin ye wulibali ye a filanan ye jumɛn ye ko ni mɔgɔ min ye a sɛmɛ a yɛrɛ ka nafolo la a sɛmɛ kɔrɔ ye di ka mɔgɔw ye ka ɲinɛ Ala kɔ ka nafolo ye ko Ala ye se di yan o se in ka miiri ko Ala min ye nin di yan ɲɔgɔnna caman bɛ yen fɛn tɛ olu bolo Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir Ala de bɛ garisɛgɛ a di jɔnw ma min ka d'a ye wa a tɛ minnu fana bolo o y'ale Ala kelen in de ka baara ye
nga ya de mi ma avec laje na voloka ko nya di mai baketi don hakili kan ga to na de nga chama do semena o kan na volo de la sorota min bu bolo o yu nyina ala yere ko pour la qur'an ko te ki be harama deni ni ayse so la yatgha an ra'ahu istaghna harama de kuma be abi ya dade na ye ko sebabu na volo be ngumbi misaka hamza ko kala ko harama de ya da wati da sayyidina ali ko shuli feumbe kasro ima glomi ima droguta ko o shuwati ube ko meni mo mi yo dosoro ka bo o kono atigi ma shu ko tigi hakli mo doy ko na volo e shuli fe doy akay bolo ki tu haklika ka eke bara nyumangele ne on na volo ima do dabe fe ko cheka dogode ko na ma min jo ola ko olu tigu bi jete hakli tigu minu nganga ni yoro soro ala bulu wallahi keneka ani fama ya ko setikiya ne de be sanve odla yin de fo kuma kay zabanana ko man tamada ala sultanihi zalla ko ni mo mi seme akasela ko bi ne de fama yi mi mo tonyo akadinya chogomi ko ika do ko fanga imbi do be abeda ni fanga ma tien fanga tigi yere na boy do law ne wilbale masaka chama temana de wa kan min malikin rufi'at lahu al alamat falamma alamat bal masaka juldu no lobi temed drapeau de korota ku défilé o kunga chade olu e maraw ke nga u ka sebela jele korotale anana laba jumena ko wati sira ulla sayyidina ali ko ni seme e kan na bolola habibu ikorope wa bipa wani seme e ka fangala ko sebe ede ko dodo la fanga mi boy fanga bi boy de fanga tigi chama menu jiye do soro fanga chama yela mana jamana nunu ngono ka adi mo wera umare ne chen fanga u yela mana ka ko biere ne bi fanga u da hakeni do bu law ni ko ibe gouverner like ibe da yoroni dola e ka jamana hake nga wati do temena ala e maradi mo odo ma o maraw boyana obu do jate minu e nyamara masaka yake nga ubi mibi anyumangela fara a chene kala namrudu bun kana'ana utamana shadadi bun ajun tamana fir'auna musa utamana minu ngo antiso no kana gelera nga umadumeda umadumi abala dile keray ba fo kuntiya odalla ko anga tama fasiru fil ard ay la jadike كيف كان عاقبة الظالمين منو وانت سواكوكا كل بنات الله بانا دغيا كونو الله بانا سوبيني كونو الله بانا ستغو كا ستغي او كا سيكون لا نو علي الله بانا ولا ne hakli nunu yedro famutigi e kanga ko do soro kado ko fuiti laba ala kili ola fanga abebi ba ni ya tieni kelawi nga nyumo ndemena masa Suleymana temena ya Zalqarnani temena ya ulu nu nyogona chama me o kan nyuma ya fena mu dume abetara okoro dien temesra dedo nana aw kelengele bunu Sayyidina Ali akoni mo mi vene ala tuy ki seme ko nere ki bi fili dron de soro fili eti sira soro fiu e bi fili dron de soro ni nyina na ala ko sabu et se ka foi fara nyonga ala ko bole ko ala ni fili sirate wallahi keneka nga ko man etamada ala allah
فلا مل ولا قل ولا زل ولا ضل كون غني مغمي سمع على لا ين بتوي كان نقول توي كفنا توي كبتوي كي سمع كعلى كلنا أقول تقول بقول تسرب لا سمع مو بقوله أو كسيتي با أو كفنا تيبا wa otikitifli itifli oh nina kanga to angono mungoso wati be anga israka ko ala chendo fo famio fana ka wala nzamana ala la parce que mo bi do ka famu bi se hakedo ma obeta bo famu yere kono ko ni semena ala la ato be haramu مثلا سبع حرامي نينغا بوني نمسك كنينغا لا انغوي كسمع على دلا او مي على يري فيمينغ فيميني بامبيك اولاوا اولا متوكا فدوفو جي على مي نوغو بولا دو جيلا oh ni mogo mi nogo ene me nganti ta jimi min jigi da alaka ani mi nogo yi fa bita janama ko mata le wuli badi ola sababu be ala e fedo fenena nga kuma be mu'mini hakika e jigi bi sameka ala dela le wuli badi ala ka famiya ko nyumande amma amin ola ni anye nunu ta ko o mabo angono ka barakenay musa amisra soro wati be ola salman al farisi do dola atemena bagangena dola aywa chengu bi bagangena salman al farisi ale islamia soro kono ma dogolende aka joro anaka wuli ka jo arabu tede jamana wara mo do fursudo no e irane nga kira ko salmana ko ne muhammadu ka du de doy Allahu akbar idras salman minna ahlul bayt Allahu akbar ko salman an doy no e abi fo minu ma ko kira ka du de lu doy a joro no fe anaye baramike magangate madina kate muhajirina an ansaru do mina bika khandaku dingese gazwatu ahzab kuma mina ni o dinga bika si salman den ni experience ni no e hakilay ko ni jugu ko abina an no fe anga dingese doro mimbe jango ka so kana se ka pan ka fu bangen salman bin ngedomi a hakila anyena muhajirina olu samamba no fe ansaru samamba no fe ala kira ko au beka to yi anga du koromadu ajoro kama wuli ka jomi ko mabulu no e khanda ko dinga sedoyi aga sheikh abdul qadir ayek makan do fo ako kala kera fe dola ya o wele dakana me ko bi cien do bangira ako cien damna de kagele ne cien o jme ay bay ako mi fo ne cien so solitala khanda ko dinga bi se domi muhajirina na ansaru ولو دك مكو ديسي غوشي كو نحن الذين بايعوا محمدا على الاسلام ما بقينا عبدا تريما فام المهاجرين والانصار كو توكا خندكو دينسي وكو اونده موي في البخاري ابي بخاري كونو كو اوني باي اكي على كرابولو على الاسلام اسلام ياك اسلام يا بيعه او يومنا على كرابولو ولا انت سرا انت حمي كجوجو كومبه كجوجو مواجهه كنا ان لا بنيدو اوني باي اكي على كرابولو ني انزرا امبا دونغا الجنه باي الله اكبر ادرا حكم ديسو غوشينين كنا فلكم بابولو جاك على ويلوي كو اللهم لا خير الا خيرك الاخره فاغفر للانصار
wal muhajira ntige ala here o be kembe kamin la be kala here nyanyini e ala fe ya fa ansaruma ani muhajirina wa fi riwayatin barik fil ansar wal muhajira riwaya dola aba fo muhajirina baraka e ka ansaru baraka ukumba fo de kan ye bay ak ala kira bolo ala li islam ya nga kele kera la kuma dola am se ka fo adombaliya do oy do tay nga do tatoy do tay ndi aw fe ola ay mi fo anti so oba mais islamien fo manga tati islamien ko edallo ko de ne mi fo chendo wa galondo wa oni chendo ami chere sabati di ko ale ya fo wa la ami nususu de laje fi alquran wal fi al ahadith yala afurati wa ni zabatile do wa akon zabatile do sahaba ko ay bay ak ala kirabul islamiyaka islamiyya o yemunyi abay ay munyi ni ngal kana fena kerawla ni kitabu dayla soy muslimun no islamiyya bay ay mi o fena bifo nga ni wati ya amuru amisama o de la nyadam na ni mi Salman al-Farisi mambina atarase bagangena ima aya nyininga sabu ale moy aba nyini kamo laka ala ka dina la kula dunya sabu ani kira jira ay famu minu zoro ala kira nofe le famu bawi Salman ukallad al-kawn bi ni ay baraw kenay kachala filibi dogoya moya la ni baraka ranay ayo de fa ko masal mu'min ka masal marid ما أخو طبيبه الذي يعلم داءه ودواءه أكون ما مؤمن مثالي دو نسال بانا كقوي كو مؤمن مثالي بينا فو بناباتو مينا كدكتور بينيو في دكتور ميمبا كبنادو بنا ميمبا لابو دو أبي بنا يفرادو كو مؤمن مثالي بيته إني كعلا الذي يعلم داءه ودواءه docteur min ba ka bana do abe bana yurado ola kaba bali fedo la banabato ni be ke fedo fe ko mininge ko docteur ba bali olula aba fo ni ndu ni mayi ka banaba abe bana juguya ni toy o misalu be minun gatsga jabeti la aw fo ku ka sugoro toy minun ko tension bula ayo ko toy o la docteur min bi ka bana do abi bana furado fe minun nga respecter abo do ko ala ni mu'mini misali biti tarima fam o la fe do nege be ila docteur ba fo toy wa ibo toy de ni mo toy mi mo kofe o de ka bo ka teme ni nege ndali damaka ko ala ni mu'minu misali biti ko ala ba fo mu'minu yede ko daya min toy ala ko nga feo fendoi adobe se ala yele mawa e docteur ko banabato sugoro toy na ko minyere fa sugoro labe muze docteur ma fuy o ko docteur bi jon no fe kamale yere o ko ala fena bi jon no fe ere ala ko nga muntoy ngay qur'an dayele سورة الأنعام نعلم فمحمد قل تعالوا أتلو ما حرم عليكم ربكم على يفهمنوا حرام يا أوكا أين نمحمد كافوي أبنا سيتي موسى كنا كجنا كلاي كنا كولجو كلاي كنا كدزغو لاي أنا نبتك على جا على أمبالي فهمنونا كو أنا كجنا كلاي angana ke namara toy angana ke janvantier angana nyon juguya angana nyon dabali ko nimbe toro bi se joni ma ni ko mika kebaay ere de do ko ala ba ka jombali ni ndela ko nin toy mungoso ni jena ni o ni saraka kla kata sara ni mandi mano ya aljine ko mumini misaliya bita o Salman atamana bagangena dola ay joka bagangena nyininga ako maza ma aka min al ulum ayuha ar-ra'i
ako bangangena na ya e ka fɛn fɔ ne ye dɔnni min n'i ye dɔ sɔrɔ ka bɔ ala kira ci kun na bangangena gɛrɛla Salman el Farisi la ako qal ako ma'i 5 kalimatin ko kumakan 5 o de bɛ ne bolo wa ne b'a fɛ zidni minka 5 i ka ne jidi 5 de bɛ ne bolo leçon 5 nka n bɛ fɛ i ka leçon 5 wɛrɛ fara o kan Salman n ta dafa 10 na kira ka dɔnni la kira ye an bilasirali min kɛ an ka sabati min kan an bɛ nafa sɔrɔ an ka diɲɛ so sigi la ka tila ka nafa sɔrɔ lahara a ye Salman el Farisi a ko 5 de bɛ ne bolo o la nka n b'a kanu k'a ɲini e yɛrɛ fɛ i ka n jidi 5 la kuma min na a ye nin fɔ Salman ko bisimila 5 min b'i bolo o fɔ n k'a mɛn a ko 5 fɔlɔfɔlɔ min b'ale bolo o la a ko o fɔlɔfɔlɔ la asta'mil al-kazba was-sidqu mawjud a ko ne ye min faamu kira ci kun na ni kira ye an wele ka na o ma n'a ko a ka kumakan na innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq a ko n'a ma ne Mamadu ci kun dɔn ne ka ci kun ye ka jogow dafa ka aw tile a ka kɛ laadiri ye a ka sinjiw tugu ka balimayaw dilan nin ye ne nakun ye o la kira k'o ci ne ye min sɔrɔ o dɔnni na o fɔlɔfɔlɔ Salman ne ti galo baara ɲɔgɔnya fiyewu madama n y'a dɔn ko tiɲɛ bɛ yen ayi ne ti galo ta ka baara kɛ n'a ye a dɔnnen kɔ ne fɛ tiɲɛ bɛ nin fɛn in na tiɲɛ filɛ nin ye n ɲɛ b'a la galo filɛ nin ye ko ne ti gɛrɛ galo la fiyewu madama ne kelen ye k'a dɔn ko tiɲɛ bɛ nin fɛn in na ne kuma ba ye dɛ ne silamɛya taamasiyɛn de ne silamɛya taamasiyɛn kira mɔdenkɛ dɔ bɛ yen n'o ye Musa al-Kazimu ye a ko n'a bɛ lajɛli kɛ la tanzuru ila tuli salati ar-rajul a ko mɔgɔ ka seli janya a ko n'a bɛ silamɛ ɲini a ko a kana o lajɛ ayi a ko n'a bɛ silamɛ ɲini a kana bi kasrati siyamihi a ka sun caya k'a kana silamɛ ɲuman ɲini ni o ye a ko n'a bɛ silamɛ ɲuman ɲini k'a k'a ɲini ni jumɛn ye bisidqi lisani ni a dala nɛɛ o bɛ fɛn min tiɲɛtigiya n'a ye silamɛ ye dɔrɔn ko a b'a ye ko tiɲɛtigi don a tɛ nkalon tigɛ fiyewu a ka kumakan foyi la ko n'a bɛ silamɛ ɲini a y'o fɔlɔ kɛ taamasiyɛn ye aw bolo a filanan ye jumɛn ye ko wa ada amanatihi ani a ka danaya minnu ni u b'a bolo ko o danaya kow dafali ko a ye silamɛ ɲini ni o ye a ka danaya dafa mɔgɔ tɛ se ka kɛ danaya dafala ye ka e to walimusow ka o tɛ se ka kɛ maa si tɛ se ka kɛ danaya dafabaa ye k'i to walinafolow kan maa si tɛ se ka danaya dafa k'i to ɲɔgɔn juguya la ɲɔgɔn dabali la o ye hakɛ dɔw tiɲɛli ye fo olu ka sabati e bolo o de fɔ ko tiɲɛ na nin ye danayaw seginbaa ye a tigiw ma sabu n'i ye walimuso tigɛ i y'a ka danaya tiɲɛ a cɛ ka danaya n'i ye walinafolo nabara i y'a tigi ka danaya tiɲɛ ko danayaw n'a bɛ silamɛ ɲini tiɲɛtigi o kɔfɛ min ye danayaw sabati wa wafa bɛ o hoti a sabanan ani min kɛra layidu dafabaa ye Musa n'a ye layidu min da e ye Musa b'a dafa a ko n'i bɛ silamɛ ɲini ko a ye nin jogo ninnu fara ɲɔgɔn kan a k'u ɲini ni nin ma dafa min na a y'a dɔn ko hali n'a bɛ misiri kɔnɔ ko o tɛ silamɛ dafalen ye nin ye Musa al-Kazimu de ka kuma ye ko a ye silamɛ ɲini tan seli janya tɛ sun caya tɛ
o de la bi o de la anw ye min ye an b'a ye k'a fɔ min ni an ɲɛ b'o la ko o tɛ ni o de ye a ye seli dɔrɔn ye a ye seli a ye su ne de b'an bolo k'a sɔrɔ seli in nana fɛn dɔ de kama su in nana fɛn dɔ kama mɛ ɲinan kelen o kɔ seli yɛrɛ t'a ka seliya sɔrɔ fiyewu ayi seli t'a ka seliya sɔrɔ ɲinan kelen a nakun kɔ a tɛ seliya sɔrɔ sabu seli kun y'a nafa de ye mɛ jɔnniw nafalen don ka seli la allazina hum fi salatihim khashi'un minnu siralen don ala ɲɛ u ka seli ye ala ɲɛ siranya di u ma ko olu tigilamɔgɔw sabu ko maa o maa ka seli ma ala ɲɛ siranya d'a ma fo a bɛ seli nka a jogo ka jugu wale jugukɛla don k'o ka seli ti foyi de ɲɛ a ye illa bɔgɔdan min allahi fo yɔrɔ ma jɛ ala la o kɔrɔ min ye seli to ye ka fisa o tigi ye dɛ ko maa min ka seli ma se ka a fatani ka bɔ wale jugu kɛli ma a m'a bɔ jogo juguya la a bɛ seli a bɛ jɛnɛya la a bɛ seli namaratɔ don Josi fanda hakɛ minɛna don k'a di faama ma k'o ka seli ti ka foyi ɲɛ ye fo k'a yɔrɔ ma janya ala la min ko n ye seli to ye a fɔ o man fisa o tigi ye a ka fisa ye sabu u wele cogo di ko munafiq olu ka dɔrɔru min bɛ silamɛya kan kafiri bolisɔnna k'o tɔɔrɔ hakɛ tɛ silamɛya kan olu b'a dɔn dɛ min ko n b'a la nka wale t'a la olu bɛ silamɛya jigin dingɛ min kɔnɔ bolisɔnna tɛ se k'a jigin ye sabu kira ko ten k'ale tɛ siran silamɛya a n'a jugu fɛnw ye bamuru ta yɔrɔ la o silamɛw ka dɔgɔ o ninnu ka ca o la akhsha ala al-islam min a'da'ihi innama akhsha ala al-islam min adiyahi ne tɛ siran silamɛw n'u jugu ɲɛ k'u bɛ sa la mɛ n bɛ siran mɔgɔw ni silamɛya ɲɛ minnu ko an y'a ye min adiyahi a wele dabaw ja wele dabaw bɛ yen o ka sɔrɔ u tɛ kɔni kira de ye nin fɔ k'a to yen balo la o de la silamɛya in an y'a gulon k'a kɛ min ye o tɛ n'o ye seli ye selila caman tun bɛ yen kira tile la u ye misiri dɔ jɔ ala yɛrɛ ko taa ci ka bɔ yen mɛ o tun bɛ ka mun kɛ o misiri kɔnɔ n ko tun bɛ ka seli de dɔnkɛ kun tɛ o nka ala ko cogo di mamadu taa ci ka bɔ yen mun na sabu a ma jɔ ala ɲɛsiranɲɛ kan a ko mamadu ma misiri jumɛnw bɛ yen ne ka kan n'olu donni ye a n'o jɔli ye misiri minnu usisat ala taqwa aw usisa ala taqwa tari m'a faamu usisa ala taqwa minnu daminɛna ala yɛrɛ kama ko a haqqu an taquma fihi a ka kan e muhamadu ka taa o misiriw de kɔrɔ o de la ala tilala fɛn bɛɛ la ala ko ne y'a bɛɛ walawala o kɔrɔ n'an y'an gulo seli in na ka misiri ninnu de ta hali olu ala ye a bɛɛ tigiw fɔ an ye misiri min n'an b'o ta kuranɛ bɛna mun fɔ an ye ko innama ya'muru masajid allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salat wa ata az-zakat wa lam yakhsha illa allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin ne kuranɛ ka kuma de ko mɔgɔw de ka kan ni misiri animeli allazina ya'muru masajida aw innama ya'muru masajid Allah ko minnu ka kan ni misiri donni a n'a selili ye ko o ye mɔgɔw de ye mɔgɔ minnu dara ala yɛrɛ la tigitigi o ma da o ma dɛ o tilala ka da lahara la ko don do ni an bɔra yan an bɛ se o don ma n'o ye lahara jɔ don ye o ma da o fɛnɛ ma o ye seli jɔ a jɔ cogo la ka jagaw bɔ a bɔ cogo la wala min yakhsha illa Allah ko mɔgɔ de don a ma sira foyi ɲɛ fo n'a kɛra ala kelen a siranna o de ɲɛ fa asa ulaika ko a dɔ la olu tigilamɔgɔ ninnu ko olu de ye kandalenw ye mɔgɔ minnu zabatira ninnu kan o kɔrɔ bɛɛ yɛrɛ tɛ hali an bɛ ka girin misiri min kan a ye don ko bɛɛ yɛrɛ tɛ minnu ma sira foyi ɲɛ fo n'a kɛra ala ye ala kelen o sirannaw de ɲɛ ala ka faamuya ko ɲuman di an ma Salman el Farisi a ye fɔlɔ min ɲininkali kɛ o de ye nin ye ko mɔgɔ min kɛra tiɲɛtigi ye n'a kɛra tiɲɛ fɔlɔ ye
Salman al-Farisi bagangena akote ko ne ma tiɲɛ ne ma galo baara ɲɔgɔnya fiyewu tiɲɛ yelen kɔfɛ a ko a filanan ye jumɛn ye wala asta'bil al-harama wal halalu bayyin a ko ne tɛ haramu baara fiyewu ka sɔrɔ ɲɛ bɛ halala la ye ayi wala halal mawjud ko ka halala toyi ale ma haramu kɛ halala bɛ yen o mɔgɔw bɛ ka haramu kɛ fɛn minnu na a ye ɲininkali kɛ ko a halalamaw tɛ yen wa minnu bɛ jɛnɛya la yala furu ma daga o ye de wa minnu k'an ka walilabolo détourné o tuma fɔra ko an kana an wasi ɲini wa an balila o la wa ayi wari ɲini a sɔrɔ an ma bali Niger la i balila jumɛn na ko haramu to yen o de la garisɛgɛ yɛrɛ mɔgɔw t'a faamu n'o tɛ ala tilalen don pewu garisɛgɛ tilali la bɛɛ ta dilen don i bɔ Seydina Ali a bɛ nin fɔ a ka kumakan na a ko jɔn bɛ précédé a garisɛgɛ sɔrɔli kɔrɔ ka taa ɲini haramu la kɔnɔ tɛ i bɛ taa min sɔrɔ haramu la n'i kun ye ala ma kɔnɔ k'a kun b'a halalama d'i ma sabu a tilala la o a ko i bɛ nin min dun ni ala ko i bɛ miliyɔn 1 sɔrɔ bi i b'a sɔrɔ foyi t'o bali anw ka sɔrɔ cogo sa kamalen o bɛ ala yɛrɛ kɔnɔ ni e peresera ka taa dɔ kunji k'o ka nafolo ta k'i y'a sɔrɔ haramu na nka n'i kun ye ala kɔnɔ i kun b'a halalama sɔrɔ madama n'i kun ka n'a sɔrɔli ye foyi t'a bali foyi t'a bali o de la an kan ka sabali dɔ bɛ se k'a fɔ ni ne kun b'a ɲini k'a suɲɛ yan n kun b'a sɔrɔ wa suɲɛnikɛla dɔw olu m'a sɔrɔ koyi ayi o m'a sɔrɔ sabu a dɔw taara suɲɛ o yɔrɔ bɛɛ u ye a dɛrɛ k'a dɔw ti k'u fa ye a ye mun sɔrɔ foyi a ma foyi sɔrɔ o la n fɛ ka mun fɔ ye nin ye tiɲɛ ye o de la an b'a sɔrɔ an ka cɛba dɔ ka kuma la min wele ko Hasan al-Basri a ko alimtu anna rizqi la ya'khuzuhu ghayri lizalika itma'anna qalbi a ko ne y'a dɔn ne ka garisɛgɛ ne ni min ka kan n kan ka nafolo min sɔrɔ n kan ka sɔrɔ min kɛ maa si tɛ se k'o ta ne pilasi la ayi ala kan ka min di ne ma wa e tɛ se ka don ne n'o cɛ o n'i taara kunbɛli kɛ i b'i ta de sɔrɔ i ni min ka kan nka ne kan ka min sɔrɔ ala b'o di ne ma a ko kuma min na ale y'o dɔn ko maa tɛ se k'ale garisɛgɛ ta k'o yɔrɔ bɛɛ ale ni maa fakuyara ale m'a ɲini haramu la bilen ale ye ala makɔnɔ a ka sɔrɔ taw la nin kan ka to an kɔnɔ dɛ minnu bɛ ka nafolo ɲini a ɲini cogo bɛɛ la haramu sira kan ko a ye sabali a ye sabali haramu t'a sɔrɔ dɛ dɔw bɛ yen olu bɛ k'a ɲini sira bɛɛ kan haramu cogo bɛɛ la nka hali bi u ma fɛn sɔrɔ a la nafolo bɛ ala bolo yabsutu rizqa liman yasha a bɛ garisɛgɛ tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ maa min diyara ye nengo t'o la jugu ko t'o la wa yaqtir a bɛ dɔw fana bala a la ala ka garisɛgɛ ɲuman di an ma o de la ko k'ale ma haramu baara ɲɔgɔn ɲa a ma haramu kɛ halala hadarulen halala bɛ yɔrɔ min k'ale ma haramu kɛ ala ka faamuya ko ɲuman di an ma silamɛya in a bɛ munumunu de kɔnɔ o haramu an'o halala kira ko k'a fila bɛɛ bangelen don nin ye haramu ye k'o bangelen don nin yɛrɛ ye halala ye k'o bangelen don a sabanan ye jumɛn ye a ko a ka kumakan na k'a sabanan a ko la azkuru uyuba nasi wala ayibu fiya a ko ne man da don mɔgɔw ka lebu la k'a fɔ karisa y'a jɔ ta a y'a bɔ ta a ko ale ma da don o la fiyewu ale kelen ye k'a dɔn ko dɔ b'ale yɛrɛ la k'ale jɔrɔla n b'o dilan di ale dama don mɔgɔw ta la
le femba ye ne leçon ye an bolo jango an ka bi waati la min b'an na an mago t'o la nka karisa min b'o la an k'o de ɲɛɲini mun b'a la hali lebu t'a dɔ la an bɛ taa ɲini ka dɔ fɔ a ma o de la hakimu dɔ bɛ yen a ko a ka kumakan na a ko bi mɔgɔw ko ni o bɛ mɔgɔw ka lebuw ɲini ko o b'o ɲini ka na o sɛbɛn nɛgɛw sanfɛ a nɔ ka to yen ko nka fusamandiya min b'o la yaktubuna fadailahum ala alma'i ko nka o ka fusamandiya k'o b'o sɛbɛn baw ye tɛmɛtɔ la mɔgɔw b'o ye wa n'i ye sɛbɛnni kɛ ba sanfɛ jɔnni b'a ye k'o de ye mɔgɔw ka fusamandiya sɛbɛnyɔrɔ ye nka mun b'o la wo bɛɛ kɔnɔ k'o bɛ don o de nɔfɛ ko ka taa ko fo n ka fɛn dɔ d'a tigi la ka sɔrɔ ni mɔgɔw sogolayara ni u yɛrɛ ta ye i bɛ ɲinɛ walita kɔ ibrahim bin adham ni y'a ka kumakan ye a ko iza ra'aytumu nnasa mashghulina bi uyubi nnasi fashtaghilu antum bi uyubi anfusikum n'a ye mɔgɔw ye u sogolayalen don u ɲɛsilen don wale b'u de ma mun bɛ karisa la an y'a mɛn k'a ye nin kɛ wa a laban na kɛ tiɲɛ ye ko n'a ye mɔgɔw ye o la ko aw kana fara u kan dɛ fashtaghilu bi uyubi anfusikum a ye sogolaya ni a yɛrɛ ta ye mun bɛ ne na n sera k'o dilan wa mun bɛ yala ne sera ka n yɛrɛ ta dilan wa n'i sera k'o dilan a fɔra a banna mɛ e yɛrɛ b'i yɛrɛ dɔn i yɛrɛ b'i yɛrɛ dɔn min b'i la n'i t'i fɛ mɔgɔw ka bɔ a kalama i b'o dɔn i yɛrɛ la ko o dɔlen kɔ e fɛ i yɛrɛ la kana sɔn ka ye mɔgɔw ka lebu nɔfɛ ni Hasan al-Basri ale de fana b'a fɔ a ka kumakan na Hasan al-Basri a ko kuma min na k'ale ye mɔgɔ dɔw ye jamakulu dɔw ye lebu kun b'o la nka u y'u da de mɔgɔw ka lebu kan ko ala ye u yɛrɛ sutura u ka lebu kan nka k'a ye jamakulu dɔw fana ye lebu kun tɛ olu la ko mɛ k'u dama jɔ mɔgɔw ka lebu la ko ala m'u fa f'a ye lebu bange u yɛrɛ la fɔlɔ n bɛ fɛ ka mun fɔ bi an bɛ waati min na bi tɛ waati nɔgɔmanba ye hadamadenw ɲɛ tɛ u yɛrɛ la u ka kan ka mun dilan u yɛrɛ ɲɛ u mago t'o la an b'a ɲini an bɛ ɲɔgɔn labila di an bɛ ɲɔgɔn lebu di wa a bɔra mɔgɔ gansan hali kuma dɔ la mɔgɔ min ni i bɛ diinɛ min na kuma dɔ la dɔ bɛ yen ni o yera a b'o jigi kɔnɔ mɛ anw bɛ labɛn o tigi yɛrɛ bɛ lebu di n'o dun lebura kana ɲina dɛ i bɛ diinɛ min na en tant que ɲɛ bɛ jɔ o la ni o lebura a bɛ bin dɔ se i ka diinɛ ma dɛ kana ɲina o kɔ a bɛ bin dɔ se i ka diinɛ ma hali n'i t'o tigi fɛ nka kuma dɔ la an bɛ sigi de ko an b'a labɛn cogo di an b'a dilan di an b'a dawula di an kan k'an farati ala ka sababu ɲuman k'a ye mɛ bagangɛnna ye n de fɔ salimana ye a ko ne kelen k'a dɔn ko lebu ko dɔw bɛ n yɛrɛ kun na n dama don mɔgɔw ta la nin y'a sabanan ye a naaninan a ko wala a asilaha wa huwa yarani a ko ne ma ala sɔsɔ fiyewu n kelen k'a dɔn ko ala ɲɛ bɛ n na a ko ne ma ala sɔsɔ ayi ne ni walimuso ma fɛrɛ bilen ayi k'a fɔ ala ɲɛ bɛ n na da bɛɛ tugulen ala min b'an fila ye o donnen kɔ ne fɛ ne ma sɔn fiyewu ma wali nafolo détourné ma maa janfa ma maa dabali kabiri ne y'a dɔn ala ɲɛ bɛ ne na waati bɛɛ nin ye fɛnba ye dɛ ala jɔnw ka kuma tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ Hasan al-Basri ale de fana bɛ nin fɔ a ka kuma na ko alimtu anna ilahi muttali'un alayya fi kulli lahzatin istahyaytu an yarani fil ma'siyah a ko kuma min na ne y'a dɔn ko ala ɲɛ bɛ na waati bɛɛ kuma bɛɛ sanga bɛɛ kɔnɔ ne maloyara ne ka kɛ o sɔsɔba ye a yɛrɛ ɲɛna kuma dɔ la ni bi tɛ ni den bɛ mansa sɔsɔ i b'i jija a kana ye ɲɔgɔn kɔrɔ dɛ ayi hali i mansa ɲɔ i tɛ sɔn a tɛ sɔn fɛn min ma i tɛ sɔn k'o k'a ɲɛna o to yen an mɔgɔ ɲɔgɔn an ka kotaw an b'a dogo an ɲɔgɔnnaw la aha munna i ɲɔgɔnna
ama dogo la mais ati dogo atsaka dogo mina o yedma o ala de o koro yidi ko ni israna i jonyon ka fedo dogo la e ala min nyeti dogo la fiu ikanga dogo min wala o yede wala sayyidina ali ko te ko mbawma ni jurumu dogo ka kenye jurumu dogo ki dogo ka ke ko mbi awma ni oye fa inna shahida huwa al-hakim ko sabu ikado nyemi mbila idugole do bela me nyekele mi mbila huwa al-hakim wa onye nabi juge o fene o kele no ya allaba ni salmana ya nyininga ako allaba ako wala ajhad ni'matullah wa huwa yakfini ako alaka nema ako neto fitr wala yada ay o kele ko kane wasa ay nyefla di nga flelike ay mi nyine on ve qur'ana kono le na nyabla o place la qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghdadna min absarihinna wa yahfazna furujahunna ako chogodi ala kele ka nema kene nyala ko nye baraka ni qur'ana ayay qur'ana ko muhammad afo mu'minu ye ko nyana flalu shuli kabo haramu la jelimba nyana flalu shuli ki kumbiri katama tede la ikungorota ikatama ayi muso yere la ayeli tayya flewa ibi fedo e kasra ma fle wa flali fene o e flay nazratul ula wasaniya ni flade bi o iya flesa o iya flani muhi mo ya flela mina nga chiki fe nga saniya ni o yennige minay o de ya haramu ya anka o ko ay nyaw flali shuli ka bondema wa muso aw fana ka nyina flali shuli ka bo haramu de la jeli ni na nyinna qur'ana fe anglengele o nye ala ka nema de kuma do la neni eta donga se a kenvenzena abi an minumbul mais ay minun jala ulu bada ko nye nema ida o ko ale ma fitri wala ala ka nema foila kuma min ale ya ko ni men wasa ala e nyetigu wasa ay datigi wasa ay kulotigi wasa min globala abiseka fo abiseka ye ala e femba kan o ko ni nema minun dira amma ko ale man do abulo bli awasala ko keka ala kota or la sayyidina ali ka kuma do be ako nima ala kota toy fiu fi ko make ko iki jija ka kani fenye min de ala ka nema dile o ko raydi ko bo ala kota dakuru yakire esabu ni ko kibe ala kota ni ala ka nema tay ba kota ni muy se min bi bolo bi ni bina kota joni ya dima ala fanga min bi la nye jena kelay fanga do koy a jondo a sebe munumunu ala dronde ka se kono ola ni miri la ola ko ala ko tali toy sabo ala e se do ke ni miri la doba halalama abo bolonga setale no o kan gitash ni leçon de minunganga haklima wasa kuma mina aya duru fo salmana ko di ako fuit ne bolo ka fo eble ako ne salmana kalela doni soro min yini na kira fe ka di follow ma ani labana mo ako ya doni be soro foite ka faraninga wani min ye baraka ni ko kira ka doni na le soro de wuli bade wala la ka famiya ko nyuma ndi amma ni sisa ibislamé be fe di men ngono ko joko sabo e kuma fossa abe munun na fengele ndama de kono ko jogo be sabatiti juguma mimbi mo ola jemi ko e ka nyuma to mo ala ka baraka no iti abana sabo kira ko ni wati bina no de ko islamé damina na tunga mangela ma wasaya wudu ghaliba wa bisagi atunga mangela ma watuba lil ghuraba ko aljina tuba kabi tunga mangew de tunga mangew o kira ni nga ko tunga mangew ye jonunye ako chogodi allazina yaslihuna inda alfasad ako ni ma tunga mangew do ko de mo minu mbeglalike ka o yera gla ko jogo gla
tiɲɛli waati la walejugu waati la bɛɛ bɛ dɔ k'a la tuma min mais minnu b'u yɛrɛ réserver ka u yɛrɛ bɔ ni jugumankɛ la ko olu de ye a dɔw niyɔrɔ sɔrɔbagaw ye an b'o waati la bi dɛ tiɲɛli kɛra wara ye bɛɛ ko an ka dɔ kɛ maloya ko tɛ bilen maloya ko tɛ bilen waso kɛra ni jɛnɛya ye nin kɛra kabako ye waso kɛra ni jɛnɛya ye o kɛra waati min i b'a ta k'a lajɛ ko waati yɛlɛmana pewu mɔgɔw tun bɛ ɲininkali kɛ waati min ko yala hɔrɔn b'a kɛ wa o ni bi cɛ ka jan dɛ o ni bi cɛ ka jan o kɔrɔ jogow tiɲɛna ko jogo tiɲɛlen waati aw minnu bɛ a yɛrɛ bɔsi ka ala minɛ k'a ka kira minɛ ko n'a bi kisi jɔnw ɲini k'o ye olu de ye o de la an fa ye min daminɛ n'o ye bayi ako ye an ka laseli yɔrɔ an ma fila fɔ mɔgɔw ye an ma maa si sama k'o natugu an nɔfɛ na mugan n'a ma ayi i ta t'u bolo i ka wari t'u bolo an ka mɔgɔw wele yɔrɔ la an ye fɛn kelen damaden ɲini fɛn kelen ko a ka kira n'o ye muhamadu ye a ye min ɲini a fɛ silamɛya bayi a layidu 6 sɔsɔli t'a la dɛ sɔsɔli t'a la dɛ o de la an b'a fɔ kuma bɛɛ an labɛnlen don i mana n sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ an gɔri ye ko i ye min fɔ ne ma sɔn ni nin ye nkalon don a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ an gɔri dɔrɔn k'a fɔ n ɲina n'an ka kitabu kɔ ayi o t'an ne ta la ayi i y'an gɔri yɔrɔ o yɔrɔ an labɛnlen don k'i jaabi ala ka diinɛ na jɛngo ni bayi a koyi kira ye mɔgɔw wele a bɛ bukhari la ka muslimu la o n'u ɲɔgɔnna wɛrɛw sɛbɛnfɛn zanamanw na kira ko bayi o ni ala an la tushriku billahi shay'a ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تعتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تأسوني في معروف فمن وفى منكم فلكم الجنة ne hadisai ubadata bun somiti ko kira ko an gana bayi akai sahaba wa hawlahu isabatun min ashabi ko kira ko bayyuni ala an la tushriku billahi shay'a ay bayi akene muhammad ya kati fla fara alaka kati shwelike ati jenayake ata dew vaga ati namara ke ase ko ata ka bulo koro nene muhammad ya abla bara nyuma mina ambake ñi ngale jumay ko ne kira ko anga ke momi jakku ya anga muhammadu anzona abana ko ayake fuiti akeliko wama ataakum ar-rasul fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu ko kira min nama ayamine ayabal mina ayotoi o kira min di ama o doy jumay kira sel dama ngay sel fo ci de akwa ay seli shun ako ay shun ay hiji ay jagabo anyini mbeke ako ay boy ake doba fo la aya fo sahaba nununde wala nabi jon yoro ina kuma chama aya fo sahaba nununde ay mi voye e kanu fo neta ay mu voye ama fo aya be fo sahaba nununde ay seli ifla umina de afura o sahaba nununde ay shun afura ulude ngamu yenene e do akono ko kira cira ambe de ba ka damne ulula fo ka tase jiya wuli masa kira wore tina ble o la kira yemi wode o de bolinde na aw ka fo ka tase jiya wuli ma sayyidina ali ko akana ka unyana ko ala e fedo daga ala kiraye kabino haramu ya aw ka walma ay fedo haramu ya kirna ka sahaba ka kabino o daga awye la ko islamay kelin namade islamay kunungo kana bi ka beka kana shini wa ngana siga wala de kira ye mo wele ni ma sahaba o jena nay kana mine kasaka wala nen anga ngayere fere alama no minaliyo kuma dola do de se ka deku islamaya yere mina kando la kana ka islamaya mina ka e ko tui selite islamaya do ngoni e bi ko ke ola kele to la do ngaya tui
amina ko jumɛn do ko jakuya do nga sabu nga kira ye an wele ko an ga kɛ jakuya do an ga n'a kɛra jakuya a kɛ ni jakuya ye kɛ i ye silamɛ ye o sabu mɔgɔw bɛ a ye cogo min anw yɛrɛ t'a ye ten yɛrɛ la ko ye bɛɛ kafiriya ma maa si kafiriya la bɛɛ ye silamɛ de tiɲɛ do koyi mɔgɔ ti min dɔn i t'o dɔn o mɛ ɲininkali ye jumɛn anw ye laselilikɛlaw de ye kuma dɔ la faamu fana ye faamu de ye dɛ an tɛ se ka mɔgɔ kɛlɛ i ka faamu kan dɔ y'a faamu k'a ni minɛli ka kan falhamdulillah dɔ ko a ne ka jate la nin tɛ tiɲɛ ye n'o de b'a kɔnɔ o y'a na ka ala cɛ jɔn bɛ se k'o tigi kafiriya ayi an t'o kafiriya nka anw b'a fɔ ni kira kɔni y'i wele ka na min ma i ka ala ko i k'o minɛ nka anw bi jɔ maa kelen de fɛ maa kelen min ko a bɛ don mɔgɔw n'a minɛli cɛ sabu o de fana bɛ yen ka mɔgɔw fitinɛ o bɛ nkalon kan nka o b'a bɛɛ fɔ an kɔfɛ i t'u si ye fiyewu ka na an nɔfɛ nin tɛ tiɲɛ ye a dalilu di a dɔ kana sa kɛ a dɔ kana silamɛya tɛ ta ne ta tɛ i tɛ kira ye ne ma ci mun bɛ yen ko dalilu alquran wa sunna a banna o la yanni i k'a fɔ ko nin parce que ka mɔgɔw muruti ka bɔ ala ka diinɛ minɛli ma o ye kojuguba de o de la anw b'a fɔ anw tɛ maa si bɛɛ ye silamɛ ye maadama i b'i ka silamɛya la i ka danaya kan i ye silamɛ de ye nka n ka mɔgɔw bali u fana ka danaya la o ye kojugu ye dɛ anw ma maa wele o ko ala kira de ye mɔgɔw wele fatumaka don a ye cɛw wele ka musow wele ka denmisɛnw wele maakɔrɔbaw a bɛɛ nana mɛ a ye ɲininkali kɛ k'a ye mun d'u ma a don u nalen cɛw musow denmisɛnw maakɔrɔbaw u bɛɛ nalen fabaya'ahum ala al-islam wa shahada a ye bay'a d'u ma a layidu 6 ani shahada a layidu 6 mɛ ni kira ye mɔgɔw wele ka nin d'u ma a y'a ka sahabaw wele minnu nana fatumaka yɛrɛ la ko an bɛ don nin diinɛ in na kira ko a ye nin minɛ ka don ni o dira ni dɔ ko f'a k'o kɛlɛ est-ce que silamɛya bɛ o la o de la défendbagaw bɛ sɔrɔ an fa ale y'a ka kalan kɛ ka tila ka na mɛ a y'o de fɔ a ye a sɛmɛntiya a ko kɛlɛ kɛra a la yan ko mɛ bi ka tiɲɛ dɔw bangera nin ye wulibali ye dɛ a ko réunion bɛ daminɛ cogo min mɛ aw ka jama lajɛ bi a m'an fa fo a ka nin seereya ɲumanya la k'a sara bɛ ala bolo o la n bɛ fɛ ka mun fɔ sabu caman bɛ minnu ye ko silamɛya ye kalimatu shahada ye n'o fɔra kaban o y'a bannen ayi an ma maa jalaki tiɲɛ dɔ koyi kalimatu shahada n'i y'o faamu i bɛ baara kɛ ni o ye o la anw bɛ fɛ ka mun de fɔ nka kalimatu shahada kɔfɛ fɛn wɛrɛ ɲinin'an fɛ ni o ye layiduw ye kuranɛ kɔnɔ layidu bɛ yen o ni shahada tɛ kelen ye dɛ ala ko ne ala ka layidu ne ala ka layidu layidu minnu bɛ yen yala o ye shahada ye wa shahada dun n'i ye munjidu kɔnɔna lajɛ a b'a fɔ shahada hiya al-iqrar bima alima an al-yakin bila naqsin wala ziyada ko ni ma shahada dɔ ko ye seereyali de fɛn dɔ dɔnni a sɛmɛndiyali ka sɔrɔ a dafalen don fɛn ma bɔ a la fɛn ma fara a kan n de ye seereya ye bay'atu al-mubaya baya yubaya ko o ye jumɛn ye ko o ye layidu de layidu di al-ahd shahada bɛ yen layidu bɛ yen u tɛ kelen ye n'o tɛ kelen ye dɔ bɛ dɔ pilasi ta cogo di wa ka sɔrɔ kira in de fana y'a fila bɛɛ di an bɛ jɔn de labato silamɛya kun ye jɔn ye muhamadu min nana ni a ye foyi tɛ silamɛya la o labatolu kɔ lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko a kan ka min ladege k'o ye ala ka kira de ye o de la shahada bɛ jɔyɔrɔ jɔyɔrɔ la an y'o de fɔ bay'a kana ko n bɛ don nin na a donnen kun don kira yɛrɛ tile la cɛw fɛ ko ni u kun nana kira tun bɛ fɛn dɔ f'u ye u b'u bolo don a bolo ka fɛn dɔ minɛ a bolo. ala kan n tɛ tila fara ala kan n tɛ suyali kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ sen kɔrɔ n b'a kɛ bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ni kunyaw nye Abidjan jamana kan. Abidjan Nord sigida min no bi wele Ajami. An karamɔgɔ Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ye walawalani caman di Ala ka jɔnw ma. Faamuyali caman sɔrɔla o bayakɛla caman de sɔrɔla kɛnɛ in kan. Nin kun ye an ka sɔrɔlenw ye. An ka foli bɛ Abidjankaw bɛɛ lajɛlen ye. An ka foli bɛ aw fana ye. Wajulu kɛnɛ tɛ tɛmɛ aw minnu kan. Nin kun y'anw ka bi sɔrɔlenw ye. Aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ. Assalamu alaikum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiebe. Tinya wilila fala ka chiedeme. Tinya wilila hangalondi sega tiebe. Tinya wilila fala ka chiedeme. Tinya wilila hangalondi sega tiebe. Tinya wilila fala ka chiedeme. Tinya wilila namara shikolo mawe. Tinya wilila fala ka chiedeme. Tinya wilila saraka jugu bomori. Tinya wilila fala ka chiedeme. Nebo tinya wilila dabali jugu kemori.